أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا ربي لك احنا لك احنا أيمين على الله على كل يوم أيمين مغول على كل شيء على كسيا كمان نسيه على كان رجيم على كان نهرين على كنا تاني دهرة على كنا تاني دهرة على كاساتي كهرة كذا ممر كمان يسوع كمان أنكر مويدرا كمان أنكر ربنا كمان أو جمعكوا كمان صلى الله عليه وسلم. أسلامه أم بكنة منعم ni miri kene ni tashi kene anga choroba no isa kone adalime dawro labala boko mugula jarala ya sokofe adu me grila dugu kono ni miri doy shioro ndanga ma blaya sindanya de blaya an sibana choroba sibana sabu ala ko febe ni adale dawro labala in dawroi a wasame bi na diunga barai a wasame bi na kola ka barai a wasame bi ni islamu sigile ka kaburu ko ibi de do soro isale ko fo ni alati nyoni o danga no halaki bebi ka kaburu ko ni din monzoro o sarakati do a fo ma ko sarakati jariyati fo kata du kulu miliki dew mina kola bina nyuma o nyumange o be sababu no be asulu o yi to bay ongo ananga president bina anzigi kabur dala yabe ka nyishi alama ka anjigi da alaka adaleme alabulu setoni adaleme alabulu fagatona on nyaro nyetala nga nyabana angulota mangala nga kuluba mangana opma ale deseli nanana ala welai dodo la na nyaro desara mo na ala welai nyare ambade doko kaburu yazuro ko bida doko mushrikuya doko haramu oluka famu awnya famu ngo islamiyate fitri wala dine wala nyumando wala dinete
ani mamunun jara diinɛ na silamɛya sira kan yan n'olu y'an gɔn wele la n'an mana an se jɔ u la k'u lajɛ o kɔrɔ ko an ka diinɛ ye fitiriwaleya diinɛ ye silamɛya ka bon ma n'an nana kaburudo la hali n'an ye kafiri siw lajɛ a b'an yɛrɛ waaju n'an ye silamɛ siw lajɛ o ye waleɲuman dɔ ye kira ka bana laban ye kira minɛ bakiya kaburudo la sabu ye kira ɲininka ko Mamadu don o don tuma bɛɛ bɛ taa kaburudo la mun na kira ko mɔgɔ laban ye so min ye i dɛsɛbali ka taa bɔ yen yanni don dɔ i dɛsɛlen sirilen k'u sɔrɔ yen an bɛ laban ye bon n'an bɛ laban ye yan ɲɔgɔnna dɔ ye yan'an ka dɛsɛ an ka taama an se la ka diɲɛ musow kɔ ka diɲɛ awa diɲɛ damuw kɔ ka diɲɛ tedunmaw kɔ ka n'an se jɔya ka tasibila sanga kɛ don dɔ la an bɛ se yan don min yankaw b'an dɔn an balolen tɛ se yan mais n'an mago ma jɔ o la moto giri la ten mobili giri la ten diɲɛ musokoba ni a warikoba la ten ka ɲinɛ suw kɔ ala ka gɛlɛya tɛ ban kan wa an bɛ se yan don min o b'a sɔrɔ se t'an ye an b'a ɲini ala fɛ an minnu sigilen bi yan ala k'an sɔn sijan ni kɛnɛya la ala k'an sɔn labanko ɲuman na juru minnu bɛ an kana ala k'an dɛmɛ o sarali la ala kana kɛ maa si sago ye samiyɛ ni tilema ala k'a diya an na ala ka diɲɛ nɔgɔya an bolo an ka fatuli ala k'o don janya ala k'a kɛ hɛrɛ fana na ala k'a kɛ silamɛw bolo ala k'a kɛ silamɛw ɲɛna an salen kɔfɛ an y'a ɲini ala fɛ ala ka mumini dɔ karaba olu kan'u sigi an kaburuda la ka ala wele an ye ala k'o kɛ sirifu kama kama bɛɛ kama seydina ali bonya kama sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Yama wala ila Yama Allahumma kafara dhulubana Yama Allahumma Yama Allahumma Yama Allahumma kafara dhulubana Yama Ami ala dele Yama nge kahine Yama bukare kama Yama nge kahine Yama Umaro kama Yama nge kahine Yama Usumana kama Yama nge kahine Yama Aliu kama Yama nge kahine Yama Isa kone Yama nge kahine Yama Akaburu degu Yama nge kakisi Yama Akaburu saju Yama nge kakisi Yama Isa kone Yama nge kamakutu Yama Akaburu kono Yama ngodigido Yama amedele Yama Usumana kama Yama iko beke yelenye isa kone Yama silame onana Yama ame aladele Yama sitanziye Yama setigi ala Yama ale onana Yama abi aladele Yama kalane onana Yama ame aladele Yama sige onana Yama ame aladele Yama ala ko bege baraji chamande ye sai Allahumma yama Allahumma yama Allahumma kafara dhulubana Yama Lakira Tá dando, né? Donne-moi la boule là. Ah ouais, donne-moi là. Voilà. Aïe. Ah ça, donne-moi là. Voilà, c'est ça.
am ga film de ka folo wana nan kala am sura bu tan kijo اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق القتل وسبق الناس بالعاقب بالعاقب والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق القتل وسبق الناس بالعاقب بالعاقب والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق القتل وسبق الناس بالعاقب بالعاقب والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمبي فلوك على فو. وكاكا. على بركة. وبيبي. على ولي مندو. والله وكاكا. أمبرا كلام فلو منجة. نعم. نعرف ما كو كلمة شهادة. نعم. توحيد. نعم. مورتي فلا موري تشري نو لا إله إلا الله. نعم. أكبر فبي. والله. سامري. أبي فوق كنا وكناكا. نعم. Allah ka meleke ni jine islamo nam ani ruhaniyo nam ani manyo ni waliju ni kiraw nam bebe nyon zoro keneka Allahu akbar anya jigi olu be nyon zoro ni dukono abi tiens sigatola
ni duni duwara manga ayi bikoni la ilaha min fora nam joni fatodo mogoshi joni mbatodo mogoshi joni ngara mogodo mogoshi ala togodo wallahi wahidu ala min day here tie na tay toro wallahi ala min day sayay nam na tay janame tie ala min day aljine nam na tay nyanamay wallahi wa ala de togodo tie odo mu'minu islamo de fo dole nam usekna sigata Allah ni mbugu day nabi wallahi sigata Allah ala kalbe njako fe nam minga bo de kray tie sallallahu ta'ala wa sallam wa salim anglala ka salatu ge kriyaka nam no allahumma salli tie anjara ko kala ko mangabo nam ala ni meleko bi soli ninga tie ana nyaraw ka wallahi nanye kelinge nam witange Allahu akbar nanye tange nam ona kemeke nanye kemeke nam wakili Allahu akbar nga salatu la sok herema o de drapo moy Allahu akbar solu ka drapo sangare al-fatil ma wulgado wala soli ye soli kuray tie nga nafa ka bo wa soli ngolo ka giri nam wa soli nyere kurado nyeka yelila ani klo ka menina nga soli korobado Allahu akbar soli mi be kira muhammadu mangutu fo nam ka kira muhammadu valer fo tie ka kira muhammadu ka kira ya yere ana ka chentigiya nam o de soli drapo wallahi anyo kala sigatu la kera o kala na dumi ngono nam tlame jamakulu fe u jolo sekna nam o duni duwara manga fiyaw abada o ko fe nam suratul ikhlas kul huwallahu nam kurane bela sura min taflay Allahu akbar sura ni ma isa me nam ina muhammadu me tie wala ma ina ibrahima me wala ma ina balisira la kaw me nam wala ma ina maganga me tie wala ma larabu na me sigatu la wala ma adama de to na me men ni sura ine kelela nam ala ko kul muhammadu fo kafiru yo huwa Allahu ahad nam ika ala kelempede Allahu samadu jibu beseme ba masaika alay lamu ya lidi wala mi yuladi wala mi yakun lahu kufan ahad ala ma fen wolo fema wolo fatala batala dendabulu wa jomana yere ale kelena ne fo bona nyobe Allahu akbar sura mi ala yere montu ka ala tanu nam o de ikhlasi no kulu wallahu wallahi odo anyo kala shenzaba o kala njogo saba minga bo saba be o ye ka kala nyumve ka mangabo Allahu akbar o kara ni mbugu da ina ya ani bugu da wara manga sigatu la opma andale mala nam dugo yin abin mine sigatu hali sigatala ay bugu da gele bi ban hali sigatala sigatu la bugu da nyani bi ban hali sigatala bugu da mogo na here soro bugu da sigila murito bali sigatu la sabu fe min foro ni murite flani wallahi binala sona nansara kalo kle woro nam sa kalo sabana sa bafula ani tan konondo sigatu la odo ambe yiridugu komini kono ambe jarala nam ambe bugudala ya anga president nam noe Madu Kone Mamadou Kone nam bebe min wele ko Madu Jan nam jarala alhamdulillah anana bo aka bugudala a dogo ke nam noe Maru Umaru Kone nam a bora ya tara molu bala Bamako atara ajatila kunyanga yorori nam o kofe anga molu labena nam akilala ka ledu tanye kabita sejo andaro bege nyove buyene karama kono nam apuma na nanalo ka mara kono akaka anga suka bugdala wallahi kaka koroge jigina dugu kono nam dogoni yalla bugdala anana anse jo awa umaru ka bugdala nam nga tanke koroke be bugda tamaro bulude anna ma anse jo koroke ka ro aywa ka dugu ke ka alafu kaka islamé badari islamé keliyadi islamé nyonkanude anya nyere dogoya nam kabuli aw nofe aw ya yere dogoya kam bismillah fo ala ka ayere fansiriya kam bedu akali jina kono wallahi o chendre sigatola jun man jeleya nam jeleya fangate mina o mogoteya jun man jeleya shiwani fangate mina mogoteya kanin beto demisenu ka jenin beko kan taga de alama ani kirama ani ma boni ma ni serifiuma ka ala ka dine wabo ni ma kabo ala bulu
aw ye belebelew ye an ka fara ɲɔgɔn kan bɛ min dilan foyi t'o dilan a kana sira dɛ n'a y'a bolo jɛ ka min fɔ ala ye an dalen b'a la ala b'o kɛ an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye an ye ɲɔgɔn kanu diɲɛnɛ karamɔgɔba min kama n'o ye Seyidi Sharif Usmani Madani Haidara ba Madani de kɛ ba Citan de Tamaningaw de Jidabukaw de cɛ min nana an kala baya ɲɛfɔba Isako Baraciba Seliko Baraciba silamɛya ɲɛɲuman fɔba cɛ min jigi tɛ maa kan cɛkɔrɔba min jɛna a ka hakɛ kɔ Mali ka lafiya kama ni cɛkɔrɔba min sababu tɛ ɲaama jamana in cira cɛkɔrɔba min kama jamana in biya cɛkɔrɔba min kama anw b'an sigi tabali kɔfɛ ka wajuli kɛ cɛkɔrɔba min kama anw y'a ɲɔgɔnnaw da cɛkɔrɔba min kama an kɛra ladiri ye cɛkɔrɔba min y'an kala cogo ni danbe la cɛkɔrɔba min y'an ka denbayaw dilan an musow dilan an denw dilan an kɛ dugaden ye an bɔ dangadenya la an kɛ dugaden ye an musow k'an sago ye cɛw kɛ musow sago ye denbayaw sabati duguw basigi farafin bila valeur la ka wajulikɛlaw kala alimamiw kala ka dɔnnibaw kala ka moriw kala ka faamaw kala ka jamanako ɲɛfɔ hakɛw ɲɛfɔ ka sirifiko ɲɛfɔ ka mabɔko ɲɛfɔ Seyidi Sharif Usmani Madani o min kama ka ɲɔgɔn dɔn o min kama o min kɛra sababu ɲuman ye k'an bila siratigɛ tilelen kan an y'a ɲini ala fɛ sidiya ni kɛnɛya labanko ɲuman ni lafiya ala k'o di nin karamɔgɔ in ma a n'a ka denbaya bɛɛ a n'a nɔfɛtuguba cɛ ka bɛɛ a kana sira dɛ ni maa ko ka di ala ye aw don a tɛ Bamakɔ a tɛ Amasuru Bamakɔ la a tɛ dugu kɔnɔ fo Buguda karamɔgɔ Haidara ye min fɔ k'o waleya ka Buguda la k'a sɔrɔ Haidara yɛrɛ t'a dɔn ni mɔgɔ ko ka di ala ye aw de ye Haidara kanubaw anw b'a ɲɛkɔrɔ Bamakɔ anw bɛ se ka fɛn dɔ kɛ yɛrɛ kama tɔgɔ ɲini kama a k'an tanu mais aw bɛ tu kɔnɔ yan a ɲɛ t'a la yɛrɛ mais aw bɛ ka nka a ye min fɔ aw bɛ ka k'o waleya ni maa ɲuman bɛ diɲɛ kɔnɔ ala bolo Bugudala mɔgɔw ni burusukɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ansaru la tiɲɛ kan olu de ye maabɔw anw b'a se kɔrɔ n'i y'i jigin a tɛna f'i ɲɛna n'i y'i tile a t'i tanu an bɛ se k'an tile pour que a k'an tanu an bɛ se k'an tile an ka tɔgɔ sɔrɔ an bɛ se k'an tile an ka bonya sɔrɔ mais aw minnu bɛ yen ni karamɔgɔ ɲɛ t'a la a t'a dɔn yɛrɛ ka tila k'a tile ka kɛ laadiri ye k'an ka bɛnkanw k'olu dafa ni maa ko ka di ala ye aw don a kana nata foyi la ni min gɔnna a ye don a ka b'o kɔnɔ seliji talen kɔfɛ a k'a ɲɛsin ala ma a y'a tɛgɛ jan a ye daliba masaw wele ala wele bɛ se fɛn bɛɛ la an nana an se jɔ Morija ka Buguda la an bɛ min ɲini Morija fɛ a k'a kɛ ala kama an y'a dɔn o kɛlen don an bɛ segin a kan dɛ a dɔgɔnin ninnu olu de fa y'ale ye a ka jɔ faya place la an y'a dɔn a bɛ yen nka an bɛ tila ka segin a kan u ka ɲɔw minɛ dɔgɔnin ninnu ka kɔrɔ bonya kɔrɔ k'a dɔn ale ye ɲɛmaa ye a ka hinɛ dɔgɔnin n'o kɛra gɛlɛya bɛ ban gɛlɛya bɛ ban a ka du gɛlɛya sɛgɛ ye tiɲɛ nka a ti ban fɛn bɛɛ ma bila yɔrɔ sɔrɔ ni kɔrɔ bilala place la dɔgɔnin ka place sɔrɔ faw k'u place sɔrɔ baw k'u place sɔrɔ gɛlɛya bɛ ban Morija dugaden don dugaden dugaden don dɛ fo an k'a dɔn ko diɲɛ bɛɛ barikatigiw de bolo i bamanan ye i bɛ tɛmɛ cɛtɔw la o ka go ye dɛ o ka go bajuguden bɛɛ ye maa maa ba ye bajugu ye nin kuma man di Morija ba ka ɲi an ka dalilu tɛ a ba ye anw t'a ba dɔn nka anw n'a a den jɛra ba ye den min sɔrɔ anw n'o jɛra n'i fɛ ka musokɔrɔba ɲuman dɔn i b'a den ye i b'a den ɲuman de lajɛ musokɔrɔba ɲuman jɔnni ye i b'a den jugu de lajɛ Morija bɛɛ ko Morija mais jinɛmɔri tɛ o bɛɛ ko Morija kolonfila tɛ o bɛɛ ko Morija turabudala tɛ o bɛɛ ko Morija n ko Morija nana mɔgɔw sɔrɔ yan n ko mɔgɔw de ye Morija sigi yan mais bɛɛ k'a fɔ Morija a fɛn dɔ ye Morija la dɛ dɔwɛrɛ tɛ a ba ka barika b'a nɔfɛ ni ba ka barika b'i la ka fa ka barika k'i la bɔkolo ka barika ka k'i la n'i jɛn n'i jogo la dɔɔni o b'i mɛn si la n'i y'a mɛnɛ si la karamɔgɔ ye jogo min fɔ n'a y'o de ta a b'o de kan o de y'a mɛn si la wa an dalen b'a la a ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛ kɛ nin hukumu kɔnɔ fo ka se ala ma an b'a ɲini ala fɛ o ka cɛkɔrɔba min fatura n'o ye Bayisa ye Kɔnɛ an yɛrɛ bɔra a kaburu la sisan ka taa an ɲɛ d'a kan ka taa sibila
hali t'a dɔn ko Maruja yɛrɛ fa don Allahu akbar yɛrɛ dɔgɔya kama yɛrɛ mɔrɔmɔrɔ kama c'est-à-dire ni Ala ye kɛ ɲɛmaa ye e k'i bi duguma bani ni Ala ye kɛ ɲɛmaa ye i yɛrɛ dɔgɔya Ala bɛ bonya siga t'o la a ye Maruja bonya dɛ n'a ma bonya Ala y'a bonya kaban wallahi nka aw kan ka bonya dɛ siga t'o la sabu an ɲɛmaa mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɛmaa dɔgɔya i kira dɔgɔya tiɲɛ siga t'o la kira ye ɲɛmaa de wallahi e ma se k'i ka diinɛ ɲɛmaa bonya e se ka kira bonya dɛ fiyewu o tuma Maruja y'an ka ɲɛmaa ye a kan ka bonya wallahi a kan ka bonya tiɲɛ mais an bɛ min ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka a dɛmɛ ni hakili an ka dɛmɛ ni dugawu ye a bɛ jɔyɔrɔ min na baara ba wallahi a ka bon baara belebele siga t'o la o tuma an nana foli kɛ buguda la ka na dugawu kɛ buguda la tiɲɛ k'a ɲini Ala fɛ an bɔlen kɔfɛ Ala kana gɛlɛya don yan bilen amin an bɔlen kɔfɛ Ala kana bana se yan bilen an bɔlen kɔfɛ Ala kana sɛgɛn se yan bilen an bɔlen kɔfɛ Ala kana tɔɔrɔ se yan bilen an bɔlen kɔfɛ Ala kana kɔnɔgan se yan bilen an bɔlen kɔfɛ Ala ka hɛrɛ suru yanga Ala ka hɛrɛ don yan Ala ka yangaw bɛɛ k'u jidi Ala k'u kisi k'u tanga ya rabbi an y'a ɲini Ala fɛ samiyɛ ni tilema Ala ka diya n'u Ala ka diɲɛ nɔgɔya an bolo Ala ka ni diɲɛ faracogo ɲa kira Mamadu Mustafa kama sirifiw bonya kama ni sigiyɔrɔ yɛrɛ kama sallallahu alaihi wasallam a balimakɛ don Ali Sangare ka bɔ Bamakɔ ka na bɔ n balimakɛ la n'o ye Yaya ye Jarala yan an nana foli kɛ an balimakɛ la a n'an dɔgɔkɛ la a ka buguda la o hukumu kɔnɔna na comme président ye bɔra n fɛ yen n ye lɛriw ta ye n ko bɛna a ka dugu la n'o ye Jarala dugu kɔnɔna ye an nana ka na surɔ kɛ o kɛra Lajarabiw kɔnɔ dugu jɛra n y'a ɲini fana n k'an bɛna foli k'a ka buguda la ka n'an sen jɔya o bɛ kɛ dalilu an bolo lahara k'a fɔ président bɔra a ka so ka taa an ka so Bamakɔ an yɛrɛw bɔra an ka so an nana bɔ a ye fɔ buguda la o na kɛ baraji o na kɛ dalilu ye an bɛ dugawu kɛ hali bi k'a ɲini yangaw fɛ nɔgɔnin kalifa bɛ Ala la a kalifa bɛ aw la n'o ye Yaya ye nɔgɔnin don a y'a janto a la a b'a fɔ ne ma ko karamɔgɔ mais a kɔrɔkɛ de ye ne ye o tuma fɛn fila donna ne n'a cɛ n kɔrɔ n karamɔgɔ ninnu fila farala ɲɔgɔn kan a tilala ka mun ye n ma foyi fɔ a ye kaba Ala k'a da ko y'a nin dabila k'a y'o kɛ Allahu akbar o de la anw ti tulo bɔ ko mɔgɔ man ɲi ni mɔgɔw ko e man ɲi ni ne ko da yan n'i danna ye ne bɛ se ka fɔ i ma ɲi ayi abada o tuma bɛɛ ti k'i fɛ hali Ala yɛrɛ min y'an da bɛɛ ma k'o fɛ kira min cira diɲɛ bɛɛ ma bɛɛ ma k'o fɛ Ayidara min nana diɲɛ bɛɛ bilasira bɛɛ ma k'o fɛ Maruja min yɛrɛ nana an kala ɲɔgɔn na dugu kɔnɔ yan bɛɛ ma k'o fɛ Umaru min kɛra laadire buguda in na yan bɛɛ kɛ n'o fɛ bɛɛ ti k'i fɛ sa ayi mana kɛ cogo o cogo bɛɛ ti k'i fɛ bɛɛ t'i ye bɛɛ t'i dɔn bɛɛ ti k'i fɛ bɛɛ t'i kanu bɛɛ ti ba i la Allahu akbar o tuma ni se b'an ye ni jɛkulu in kan ka taa jɔ i ka so kɔnɔ ni se b'i ye wallahi ka nin fɔ Sangare hali n'u ma fɛn fɔ ka don dɔrɔn ka tɛmɛ ka bɔ o ye fayida ye siga t'o la o tuma an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ dalilu ye buguda in Ala k'a yanga Ala k'a jidi kira hɔrɔma kama aw yɛrɛ jamakulu kama sallallahu alaihi wasallam ne bɛ kuma na ya haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala kana madu kone juguya mɔgɔ kana madu kone juguya silame o kalande ni kamara mɔgɔ kana madu kone juguya sigi da dege deni kuwana mɔgɔ kana madu kone juguya aliyo ka kalande ni kumana mɔgɔ kana madu kone juguya badara ka kalande ni magando mɔgɔ kana madu kone juguya yiri dugu jaraka o aniche mɔgɔ kana madu kone juguya Mamadu kone bemi Allah he Allah Mamadu kone kodo Allah sigiri da kalande ni lame Allah sigiri da dege de ni lame Allah kone nana bare baro lata Allah kone nana sinji baro de la Allah kone boke madu kone de awole kone boke madu kone de Allah komi ake dali masade ala baki yere kunde Allah awo manga madu kone yewa Allah yiri dugu jara ka ukodo ale dume jara dugu lata aya bedi fama ala de ma wari mi me Muhammadu de ko abo bedi fama ala de ma
ale yake dali masade ale yake wedu masade alabake madu konede kabindola yiri dugu kono kabindola jara dugu kono oya foni kalande ni yana barika be madu konede la edumengo fama ala defe ekera samadu masade fe bolo di sirifi de hunde ma godunye madu konede oya di akalande ni de goni kala sirifi ufewa nebi kulo kanu ba odela koni tundi hayidara fewa kone kundi madu kone wele gone kunde madu kone wele edungo ibi hayidara debo saya kase muhammadu dema sahaba ko muhammadu dema muhammadu saraju me mala no yika kira ya inde wira follow muhammadu ya fo kone te sanu ni warisigo ni ne bora dugu kolokoda aga jandongo ne bona wola muhammadu bi hayidara fewa muhammadu bi hayidara fewa sega dumle madu kone dela kanu tengo dala kanu de koni ko bi sirifi ude fe abidoni kewale ude kewale be madu kone mina jara doko madu kone kodo jara doko madu kone kodo kone kame umaro indema none be umaro kone dema kana nyine madu kone deba heki jando madu kone dela nyogo mine juru tele dela awu kana fara liga alabason here chamandela kone ba fi furu moso nyana kone dudu mamba ujala abijani muso nyumade abijani muso nyumade agage joyoro tigide agage sabali jomunde isakone wolode ungodo isakone wolode ungodo sayama nyidugu kolokoda sayama nyidugu kolokoda saya sela baba nyumande saya sela baba nyumande inebe kala ni jenina goni eta sibila doe ningala se isakone dema enala se isakone dema alitala kaburu inata awunyeka isakone de awunjola se filakuna isada medugu kolokora amanyini fama ala defe ala dunga barika dedo isakone wolode hundela isakone bona obela koni yeduga bunyini de mogo kana madu kone koniya Moko kana madu kone juya. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. نعم. bi anso kadi Tiens. arabado Nam. to kalo kliworo Nam. sa kalo samana no marsi Nam. sa ba flan tan kono do sa Tiens. ami jarala Wallahi. ambe iridu ko mini kono na Nam. ami jarala bugu dawla Tiens. anga bango kam minum biya Nam. ambal ma minum biya Nam. islamia siraka Nam. ani kilian siraka Nam. ngami yala ka fuli kula ka bugu dawla Tiens. ambole ko anga president fe Nam. no e madu kone Nam. ambole ko ka bugu dala Nam. alhamdulillah na ambal ma ke ka bugu dala Tiens. no e sitafa sidibe Odo. ka bo kulwadugu sanangoro Nam. ka sigi jarala bi Tiens. ka sigi nyine kama Nam. annana dugo ke
kana dugaw ɲini ya fana nam silamɛ bɛɛ fakelen a bɛɛ bakelen tiɲɛ k'a ɲini u fɛ nam banko k'an k'an cɛsiri k'a ɲini u fɛ nam an ka ɲɔgɔn minɛ o ka kan k'a ɲini u fɛ nam an ka yafa ɲɔgɔn ma o ka kan an mana taa yɔrɔ yɔrɔ la nam n'an ye ɲɔgɔn minɛ siga t'a la an mago bɛ min na diɲɛ kɔnɔ nam o bɛ sɔrɔ tiɲɛ nka an ka bɛnbaliya nam o b'an ka fɛn bɛɛ de tiɲɛ an ka fadenya b'an ka fɛn bɛɛ tiɲɛ tiɲɛ fadenya ma se n'an ye an nana garisɛgɛ ɲini de kama tiɲɛ o tuma an k'a kɛ ala kama nam an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛya la nam an ka ɲɔgɔn minɛ balimaya la nam an ka ɲɔgɔn minɛ keleya la nam an ka ɲɔgɔn minɛ adamadenya la n'o kɛra bonya b'o kɔnɔ nam n'o kɛra karama b'o kɔnɔ tiɲɛ siga nka t'o la n'an ma ɲɔgɔn minɛ ɲini fɛn bɛ gɛlɛya dɛ siga t'o la bɛɛ ko maruja ka ɲi nam bɛɛ ko maruja ka ɲi dɔwɛrɛ tɛ koyi a bɛ mɔgɔw de fɛ wallahi a bɛ mɔgɔw de fɛ tiɲɛ n'i kɛra mɔgɔw fɛ mɔgɔw bɛ k'i fɛ siga t'o la mɛ ni yɔrɔ janya mɔgɔw la a bɛ gɛlɛya dɛ fo mɔgɔ de ka kun n'a yɛrɛ ye nam fantanya min b'i la ne nɔ t'o koyi ayi jɛnɛw bani ayiwa ayiwa maruja nɔ tɛ dɛ ayi jɛnɛw ye ayiwa gɛlɛya yɛrɛ tun bɛ maruja la o awɔ Ah. siga t'o la maa si tɛ wolo ni wari abada i bɛ bange k'a ɲini de wallahi gɛlɛya mana i minɛ nam kun n'a ye ayiwa ayiwa n'i jɛna n'a ye i tɛ kɛ hasidi ye ayi n'i jɛna n'a ye Nam. adamadenya tɛ tiɲɛ ayi n'i jɛna n'a ye Nam. silamɛya tɛ tiɲɛ n'i jɛna n'a ye i tɛ kɛ maalankolon ye Ayi. n'i jɛna n'a ye i tɛ kɛ maa ŋɛniyajugu ye siga t'o la fɛn tɛ n kun misi tɛ ne bolo misinin fila b'aw bolo Nam. ne tɛ yaala o nɔfɛ dɛ sabu ne t'a fɛ a ka misininw kama gɛlɛya min bɛ na ne jɛn tɛ n'o de ye n bɛ sɛgɛn la dɛ siga t'o la pour que gɛlɛya ka ban fo mɔgɔ de ka kun ne k'a dɔn yɛrɛ n ye fanda de fantanya tɛ lebu koyi abada danbe tiɲɛ de ye lebu ye wallahi fantanya tɛ lebu dɛ Ayi. jogo juguya de ye lebu ye Tiɲɛ. fantanya tɛ lebu dɛ ayi hɔrɔngola de ye lebu ye Tiɲɛ. mɛ fantanya ye garisɛgɛ de ye min ye wari sɔrɔ bi cɛya t'o ye dɛ ayi o de ye ala ka fanisire ye ka k'a la e min ye fantanya bi Nam. fugariya tɛ dɛ ala ka ayiwa gɛlɛya don ka k'i la n'o ye jarabi ye wallahi n'i m'o de ku Nam. ala tɛ yɛrɛ k'i ye abada siga t'o la gɛlɛya mana an ka kunna ye ayiwa ayiwa n'o tɛ perezan yɛrɛ boli min k'anw balimakɛ nɔfɛ n'o ye lamini ye Nam. min dalen bɛ bɔgɔmugu la bi kaburuden kɔnɔ dɔɔnin tɛ siga t'o la dɔɔnin tɛ siga t'o an la balima minnu bɛ yen o y'o ɲɛfɔ an ye ka mɛn ko perezan bolila lamini nɔfɛ Nam. kununko ka su ni tile b'a nɔfɛ lamini kun bɛ jɔyɔrɔ min na yan nam lamini n zara foyi ma tiɲɛ siga t'o la foyi ma tiɲɛ siga t'o la u ko a ma ko président y'a sen da dingɛ de bɛɛ la Allahu akibaru a dingɛ bɛɛ ye dɔwɛrɛ tɛ o maa ɲɛnamaya don wallahi kɛ ladiri ye kɛ hɔrɔn ye hinɛ mɔgɔw la mɔgɔw bɛrɛ bɛrɛ bɛɛ kɛ kelen ye ni min ye dɔwɛrɛ miiri a kɔnɔ o kungo de ye wallahi bɛɛ tɛ k'i fɛ koyi ayi e ka tiɲɛ fɔ ne ɲɛna o ko ne k'e tanu Naam. e ka nkalon tigɛ ne ɲɛna o ko nin k'e tanu kuma ye maa joli ye ayiwa n'i ye ne sago kɛ i bɛ dɔ sago tiɲɛ siga t'o la mɔgɔ de bɛ taa o kan tiɲɛ n'an ko an bɛ tiɲɛ fɛ an bɛ tiɲɛ fɔ n'o kɛra nkalon m'an nɛni siga t'o la n'an ko an bɛ nkalon fɔ Naam. an bɛ nkalon kɛ n'o kɛra tiɲɛ n'an ti bɛn dɛ siga t'o la mɛ i kelen ka kɛ bɛɛ kanuba ye kɛcogo hali n'i kɛra nafigi ye o ti ɲɛ sangare yɔrɔ dɔ la o b'i bonya siga t'o la o tuma an ka sabali Naam. an ka kun n'an ka gɛlɛya ye waatiw de don siga t'o la waatiw de don siga t'o la an ka gɛlɛya ye diyagoya koyi Ah. an bangena k'a sɔrɔ an baw ma fɛn yira an faw ma fɛn yira Naam. an kan ka min kɛ ayiwa ayiwa an bangena k'u to sɛnɛ min na u y'an to kan tiɲɛ an ma kalan kɛ ayi han u y'an mara ni sɛnɛ ye Naam. sɛnɛ dun kɛra fɛn dɔ ye a ma kɛ métier y'an bolo jamana kɔnɔ yan mɔgɔ bɛ se ka fɛn sɔrɔ min na Naam. balo ɲini n'a kɛra sɛnɛ ye anw fɛ yan siga t'o la dugukolo fanga dɔgɔya don jiko gɛlɛya don Naam. sigiyɔrɔko gɛlɛya don kungoko gɛlɛyaw don Naam. nin bɛɛ b'an kan wallahi bon maintenant e bangena o cogo la Naam. gɛlɛya kɔnɔ maintenant e yɛrɛ nana wuli sisan k'i b'i fa balo cogo ɲini Naam. gɛlɛya ni ɲani kɔnɔ kɔngɔ b'e fa la kɔngɔ b'e ba la Naam. kɔngɔ b'e yɛrɛ la e fa ye muso d'i ma o kan Naam. kɔngɔ b'o muso la e nana den sɔrɔ o kan Naam. kɔngɔ b'o la mɔgɔ duuru kɛra kɔngɔtɔ ye k'o bɛɛ jigi d'a ma e kelen kan Naam. e kelen ka wuli k'olu bɛɛ ka gɛlɛya ban o ka nɔgɔ o ma nɔgɔn dɛ o de gɛlɛya b'an kan koyi wallahi n'o tɛ nansaraw fɛ yen den bɛ bange k'a sɔrɔ den ka ko bɛɛ dilanlen don mɛ n'a fɔra ko tubabu fɛ yen tubabukɛ bɛ se k'a denkɛ labila k'a si to san 18 na Naam. a bɛ se ka miliyɔn 40 d'a ma k'a gɛn Allahu akbar n denkɛ i ka du filɛ nin ye n denkɛ Naam. i ka mobili filɛ nin ye n denkɛ Naam. i kalanna fana i ka butigi filɛ nin ye miliyɔn 40 filɛ bɔ n ka so Allahu akibaru baro ni danga t'i kɔ o bɛ se ka ban abada ti babile anw bɛ bange k'a sɔrɔ fɛn t'an bolo fɛn tɛ yira an na Ayi. fɛn tɛ d'an ma Ayi. anw de bɛ ka wuli n'an bɛ ka fɛn ɲini k'an faw n'an baw bolo o gɛlɛya ye diyagoya de ye wallahi siga t'o la siga an t'o ka kun n'an ka fantanya ye maa ɲɔ tɛ koyi la gɛlɛya minɛ ni nɔ tɛ ayi a bɛ ne yɛrɛ la koyi awɔ wa yanni ka taa mɔbili kɛ ka dɔ sɔrɔ gɛlɛya kun b'o la awɔ ɲɛnamaya bɛɛ bɛ ten sangare o tuma an ka kun n'an ka gɛlɛyaw ye Ayiwa. an kana ɲugun an yɛrɛ la ayiwa ayiwa hali ni an bɛ ka taama min kɛ buguda la sisan Naam. an bɛ jigin dɔ kɔnɔ n'a ma faamu k'an bɛ ka yaala setigiw de ka buguda la wallahi han
ko fenne mo minge ko nti ka tane fengo te unti ta fengo no fe abada na ni yemi nganyo ka dogana sigatola ni sida fa saka no mbegge ka dinma sida o ka dogana la sigatola tabu ne ngaro bla kana ka yorla kana dugo ke wallahi nene dum se mun no fa ma jene yake ay ka ji ala ko tabbe ko ala take sigatola olu se jole ga yorla ko ala ko abinyana bo de sigatola abinyana bo o bi dobo galala de wallahi o ma hanna yi saka me farnyo nga ko bednema o na onga ka dogo sigatola bo otuma kana o kede ise mi o ke mi sere tinyanga dugo ke nyonye ke wallahi me kani yere mere ki yere nyugu yere la ka so fu kende sigatola wala sita fa ku ka president fu ko president yo boya ya ka joro jigi ko ko fe bena fodo wallahi ay president re jaza ni islamia keme ko danga zikir dalo mo wallahi ala ka kal nya sare amin bugu ala ka tanya fe ala ka jidi ala ka korota gele wala ko wuli na more ala kana fanda do ya bele ala kana ko do ya ala kana gele do ya ala kana bana do ya ala ka hero do ya ala ko ka fanda o ba ni wati na muso fana lasirle do ambe anyini ala fene ngene ngaya muso ala ka jigi here la ala kana foi kala ala kana foi kala o ay ledu dia ko ni de kara che na kara kelen ka ba to da ali sangari Allahu akbar ako na kara muso na kara dingele ka ba to da mbala no awasiri be to mo koni o ko na kara fulani re cheni muso ka ba da draman ni awala ko vani mai takbir la ilaha illallah muhammadu rasulullah in islam fa ka dugo ke amuso ka yere soro here la ka soro fu ma kala ko ke o zigi dala minti flavi bulu nam sita fasiri be ka tugo done ba ko wallahi ala na sagoki ala kira kanu ba ka tugo done ba ko wallahi ala na heraki ala kira kanu ba ka tugo done ba ko wallahi ala na heraki siri be la sita fa ka tugo done ba ko wallahi ala na kishiki ali sangare no fe tugo ye ki sisira ye wallahi ala na kishiki ali sangare no fe tama ye ki sisira wallahi ala na kishiki tamana aliko iti fili jinyana wallahi ala na kishiki mora bamako ami sangare moriko wallahi ala na kishiki dago wariko ngo kisisira do wallahi ala na kishiki dago mobili ko natakama wallahi ala na kishiki jena musoko katuko aliko wallahi ala na kishiki nyanga baba to katuko aliko wallahi ala na kishiki sene bufuru kaime ala kirado wallahi ala na kishiki ni mobi ala ko la sangare alinye wallahi ala na kishiki siri bela sita ka zigiri baroye wallahi ala na kishiki muhammadu koneko gonega awoko wallahi ala na kishiki ekera jigi yengo jarala ka oye wallahi ala na kishiki sita basiri be ko muhammadu konefo wallahi ala na kishiki muhammadu kone iye jigi ya minenta wallahi ala na kishiki mogo dobi jigi ya fojin so sigila wallahi ala na kishiki ni siri seneka ila nyoba tororo wallahi ala na kishiki ni siri ala kola ina ki sisira soro wallahi ala na kishiki doni ba no fe tugu ye ki sisira ye wallahi ala na kishiki haidara no fe ye ki sisira ye wallahi ala na kishiki madu jame haidara ko ki sisira ko wallahi ala na kishiki goneka wakati la wallahi ala na kishiki wati dogo ya la kelima korora wallahi ala na kishiki tabasiri be doni ba no fe tugu ye mi ye wallahi ala na kishiki kana kira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh islamu ambi ala fo ka ala barkada o kaka ka ala wala nyimando o bi ben aba kalama chugmana bi mercredi nam le 6 mars nam 2019 tie ame yirdugu commune konnana nam ame jarala tie ambi abu dawla nam ambalma munumbiya nam kabo dugo kelewna ambalma munumbiya nam kabo kabla kelewna ambalma munumbiya nam dine kelena ngami yala ko ufo tie ka dugo ko ka bugu dawla o kaka nuka sigiro la o bi ben ko ka garsega ko la nam ko ka bana ko la tie ko ka kenya sorolo la nam ko ka semye jali ko la nam keman nogal ko la tie ani bagango la nam ka benyina ala fe
anga wotama konnana anzira malama ke feya dirisa konne ani adama konne ka buguda inshallah ni ala sona nana ya ananga jamakulu kana sedo ya ka ala togofo ka kriya togofo ka qur'an aya fo ka kila ka dugo ke ka foli fana ke wallahi o kaka o be la hara do dalwe ambulo wallahi dirisa ni adama ka nyinu fe o kabbe aywa nama be muriya tere hal ni qur'an tuka do aka buguda la ya ala tere kanye fiu sare ni folo sikatola aybe aywa balmo kabbe sinju kabbe terimo kabbe sinyo kabbe jeni muso kabbe nama be asabuti so sikatola nashi folo e be here nashi folo o be wallahi be bi se febela aybe aywa balmo aybe abwara so kana gasake nyini de kama amana kelela abada ni mamma go be kelela mali korobela be sikatola kelela be wallahi me annana de gasake nyini kama amana fade yalla de ni fade bi kono ni fade ndeya anga sagamboro la baw bula baw bamanana baw flala anga sagamboro la bango kominina anga sagamboro la bango ana tanga fade yake aywa annana ya de gasake nyini kama wallahi ay baraka de aywa anga barake shuni klanga ke anga na tadi bare ma fiu ni ma chesri ibi mine kadi chesri bo mo bi ke malay sangare sikatola mo do biya mo do ben ngene ngaya unna buguda nunu na ya ka soro hali mishikele tugulu ku barake biolu ka mishi bin ka bisa basoro Allahu akbar dore te kuy bara wallahi ala mo be barake la odilla sikatola ala ga here ki yenga ba soro be fedo de kella awo sikatola me tika fenga ala ga here ki yere bisa ki yisi ni wale abada utike anga barake anga ke nyobe anga nyum blastra anga nyum buyi no kara an yini fe biso no kara bugude bitanya fe no kara gelaw bi ba peu nanyara bena muso ban buyi wallahi menu yayi anyara dama bende muso ban fara wallahi ka du chili sababu ka soro anyara odu sikatola gele manga de melado de sangare kono kulu jele de be bifo sikatola anga fara nyonga aywa anga yafa nyoma ambiya no mogo mimina mi shudu ya ala de bolu wallahi sikatola do nana buguda ina ya buguda nunu na ya olu shudu na ya chendo kira do nana ya olu tara sayro wore do nana ya olu masafolo biya sikatola opma joni nye kaburu tigi ka ko ambenye teliyala joni mane kaburu che amina joni shudo folo ka ko benye ambanu ko wala joni modo aywa mashi bo minna ere shu folo ya ne folo ya ni folo ya nunu ye folo ya ma to do eni ne ka nyom minna ka yafa nyom an ko an toke anyere dun dansa do no sahare eni ni mekelela ni ne sara ne blala ke ga ne shuko onanya abigele ale tinya anga be aywa be de wajibi anga wallahi nama be dugutigu na ngede sikatola be ba kalama ni tara buguda sigi ni garsaka funna doni dugumo tigi fede ayo o wuli bari yare de dugumo big ba nyini de ikabo yare de subhanallah ka kele nyini la mena ke chocho ite dore dinango ko ba fima wallahi ci kuna da kila gushi ku bi feshi beke me awere da mo nama be no ku bo ke aw bitamini taratila ngana bena dugu yare bi stranye wallahi ko nunu mbele do de awo sikatola ni ko perela basa bido anga kogo te anga baso te anga baso ba anga kogo mune pre kadu subhanallah sabo anga baso we bina vigi belebele bo dakala jaw jendo ko ko gala de ay to anga nyomune aywa na ma nyomune an saboti so sikatola sababu miyeze jarala ya nana bondo ko kala no yaye ani president ledu premier president che no e madu jaye korne kana bola o de kara sababu esa an ziraya wallahi akana nyina sababu ko aywa ne ma se wajuli kama de ne sere kana bo malama kala kana nyeda nga president ka tara nyeda nga ngaso sikatola bo manga o kaka anga ko mi doni no apma we anyi ni venga doni fo fana mango fo ay ka ko fo kele tala de ibala ko barati ala ka meso abama dokre flam mamulo de ni amba nyi na la fe buguda ingeleya dirisa ni adama o ka geleya o ka buguda geleya ala ka bewuli anga na boya fiyo ka toro to ya na mbore ala kana toro siabli ala ka fande baya ala ka kene sabatia ala ko muso karabo ni ala ka duta nyefe kira bunya kama sirifi ora kama ankara mo bunya kama murja ere kama ansaru bunya kama be kama sallallahu alaihi wasallam min tifla sangare
Aliyu ye dugabo minga o islame wala ala ko mina bema Aliyu dugabo Aliyu ye dugabo minga o ye wala ala ko mina bema Amin Aliyu ye dugabo minga o ye wala Alago jabi alakira kanu baga ye dugabo kaunye ale Alago jabi dirisani adama ka badenya folido wala Alago jabi silame ya kanu baga ye dugabo kaunye wala Alago jabi ala yere kanu joinye dugabo kaunye wala Alago jabi awo bola mara kele na dogo makolo ka wala Alago jabi Aliyu we badenya ngotama siraka wala Alago jabi amatama wari ko ati sanu mugo ko walai Alago jabi ba hawa wolo de ye duga boka uye walai Alago jabi dirisani adama aga zigiri baro ye walai Alago jabi au nanga peresida me alako tamana walai Alago jabi jarala muhammadu bi alako siraka walai Alago jabi tamadu ko ne ye duga bunyini ke walai Alago jabi kaunga na fulika ka bali majamana walai Alago jabi madu kone jigi bengo silame de unga walai Alago jabi madu kone jigi fango jarala ka uye walai Alago jabi silame ni kanu nyo me jigi be madu ka walai Alago jabi alis kone kanu nyo ko ye mamadu kone ye walai Alago jabi ali mana duga buga moga mi goni ye walai Alago jabi sangare ga duga bu ye kunu fara kunu walai Alago jabi kunu faya kunu go mori ka sigila walai Alago jabi mogo chomi alinyi no masangare soro walai Alago jabi ala sona ali nana iga buguda konina walai Alago jabi ba hawa wolo debe ala ko tamana walai Alago jabi faminye ka diga jugo tama awono walai Alago jabi ali ye yiringuru be tama awono walai Alago jabi famin jinani kuluga nyele ye awuga nyani ko walai Alago jabi dalimage awu fananga kisisi ni walai Alago jabi lasina wakati sela walai Alago jabi aliyu manango ngoduga buka uye walai alawo jabi Aliyu mana duga uye walai Alago jabi أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته اسلامو أمبي فلوك على فو وكاكا على بركة وبيبي على ولي نماندو والله أنزيكي مي يرومنا نم نو يريدو جرالا شي نما فامولا نم ما في ngam bango شي أيوة sabo yiridu jarala نم ambi abu dawla شي ambe bango ka bugu dala سيكاتولا no e bagare sangare والله kabo baningo نم ngulubugu komenina نم seun flala شي yi نم anwa dugu sigi baga أها no e jandubai نم karamogo kundo أها ale bora seun flala نم kata sigi sira koro jedala شي karamogo kundo نم ulu kunde ko nga bi jena kala nunu أي ulu kumu dambe do شي seun flala نم ulu sira koro jedala أها ulu bega kan شي halan ti nyon defu ها olu dew nyan dew ni نم on dew ni dew ni kiliya doron de ban nyonji شي o ni ay ngo ame bango ni ma fam نم ame bango ka demala أها aka bugdala شي han ni aka gwajo choy نم ibado ni mora bango سمري الله أكبر amara president ka bugdala masa nyona kede أي ni bango ko ka markidi سيكاتولا sata la fiu سمري ay mali beytin yoro yoro bango te ها أي. الله أكبر ne ba mo vey شي am mana du yoro me man dani kuro أها ngora ka atake ya نم no bagari سيكاتولا ni bango ka fejo شيندو ni marja bla ka ni ngesa أها abu gawolo de بميادلا abu gawolo de سيكاتولا ala ka me so آمين ana na fulike bagari fe ya نم kana nya da ka bugda ka شي ka dugo ke سيكاتولا ye kele min fo نم mi se ko de kam أيوة baru geleya نم mo facete أي geleya نم papier de te ko geleya أها ko mo bita minda ها geleya te karantiti نم wolo to betere أي geleya te furkiye أها geleya ye ala kala te ko de شي wati wala والله baru نم ay jeni geleya أيوة أيوة ala ye toro munun daka نم ay kuno luwi
n'o kɛra ani mɔgɔw na jɛ maaya la nka n'an ma jɛ n'a ka tɔɔrɔ ye ni tɔɔrɔ ma ko a la a ka gɛlɛya ti ban dɛ wallahi siga t'o la an ka jɛ ni gɛlɛyaw ye ayiwa waatiw de don siga t'o la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o kan an ka ɲɔgɔn bonya o kan o ka kan an ka ɲɔgɔn sirabɔ o kan o bɛ bɛn lahara jɔ don ko mɔgɔ saba bɛ yen k'olu diyanemɛden kira tɛ kuma o fɛ ala tɛ kuma o fɛ n ka da saba bɛɛ ma dɛ a jamakulu la ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ min ko ka go ala ye ko fanda kundɛgɛba ayiwa dɔnniba wala fanda kundɛgɛba tama t'i kun dɔrɔmɛ t'i kun e kun na n'o fandaya ye e diɲɛ na n'o fandaya ye e kɛ mɛ k'a miiri fana setigi ninnu ta ka tiɲɛ u ka malo u ka wotorow ka mɛnɛ u ka mobiliw ka jɛni u ka misiw ka sa ka ban hasidiya ni juguya kama a fɔra gɛrɛ silamɛw la a ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni juguya ko i ti se k'o kɛ dɛ k'u wololi ɲɛna yan o hasidi de tɔgɔ ko fanda kundɛgɛba ala kana an k'a ye o tuma an nana bɔ an balimakɛ la an bɛ ɲɔgɔn ne ladi olu ye banumɔkaw ye yan u ka ɲɔgɔn minɛ u ka ɲɔgɔn bonya o ka kan k'a ɲini an ka muso fɛ a k'a janto a cɛla o ka kan a bɔra banikɔ kana ɲini de la an nana ka faso bila e y'i faso bila kana cɛ nɔfɛ bakari nɔfɛ bakari yɛrɛ y'a faso bila kun ni e tilala ka jɛni faso bila bɛɛ ye ka jɛni kabila bila ye ka jɛni furuyɔrɔ bila ye ka na fɔ buguda la fɔ nin tu kɔnɔna na yan dibi la ɲani na sosow la fonɛnɛ na fundɛni na yiri kunkuruw cɛla wɔɔrɔw ni saw cɛla ko furu bonya kama ne nana bile ka da bakari tɛgɛ nani bi kɛ fu ye n b'a ɲini an ka muso fɛ a ka cɛ minɛ k'a ɲɛ k'a bɛrɛ k'a tare o ka kan a ɲɔna minnu bɛ an ka duguw la n'u bɛ tasuma da cɛw kan n'olu tɛmɛna maakɔrɔbaw la an bɛɛ ɲɛ b'olu denw na siga t'o la a ɲɔna minnu b'an ka duguw la n'u bɛ tasuma da mɔɔw kan an bɛɛ ɲɛ b'o denw na a ɲɔna minnu bɛ n'olu bɛ cɛw bonya an bɛɛ ɲɛ b'olu denw na a ka cɛ minɛ ka ɲa u bɛ cɛ min sila a bolo yan siga t'o la n'a y'a tɔɔrɔ k'a ɲagata cɛ bɛ saya fu dusukasi fɛ i yɛrɛ ka tɔɔrɔ fɛ fandaya tɛ dɛ n'o tɛ ni foyi t'i bolo musonin kelen min bolo n'a y'a tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ k'a nisɔndiya ka tɛ min o kan a tɛna ala fo wa mɛ ni fandaya b'i ka muso ko n t'i to yen n b'i faa e na si sɔrɔ o tuma ko an ka muso ka sabali an y'a dɔn a kɛ mɛ k'an minɛ dɛ nka anw ta ye wajuli ye k'a ka dɔ fara a kan n'o bɛ denmisɛnninw marika o bɛ fandaya yɛrɛ kɛlɛ siga t'o la n'a bɛnna univers bi sɔrɔ siga t'o la o dakurunin fila min b'an bolo k'o fɔ bakari fɛ yan o ye nin ye k'a ɲini ala fɛ buguda in gɛlɛya ala k'a ban buguda in tɔɔrɔ ala k'a ban n'an wulila fandaya kana don yan bilen n'an wulila buguda in ka jidi k'a kɔrɔta k'a yanga u ka bɛn den caman muso caman muso ko yɔrɔ in ayiwa manu ye dɛ den caman ba ala ka den caman di bakari ma a kɛ cogo o cogo la ne t'o dɔn dɛ ala de bakari ma ka misiw cɛya ka sagaw cɛya ka baw cɛya ka sɛw cɛya an mago bɛ nafolo la ala k'a bɛɛ ji d'a ma silamɛya yɛrɛ ala k'o sabati buguda in na ala k'a sabati du in kɔnɔ dugu in ala k'a taa ɲɛfɛ kabila ala k'a yanga mali k'a kolo suma karamɔgɔba sijani kɛnɛ la ko ɲuman lafiyala k'u danna ma kɛra nazuru o kama aw yɛrɛ o kama sallallahu alaihi wasallam sigiridalaw min tɛ kelen bakari fata ayiwa sangare ko Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Aliyu Kanuba i ka foli bɛ n bolo la. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Alakira Kanuba i ka foli bɛ n bolo la. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Aliyu Dɛmɛba i ka foli bɛ n bolo la. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Diɲɛ ye jigi ye min foli de kɛ Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Adinɛ Waraba i ka badenya foli. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Bakari Sangare i ka sinjiya foli. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Zikiri kɔnɔ ne bi baro. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Baninko Bakari i ma badenya baro. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Aliyu Dɛmɛba i ka tanu bɛ n bolo. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Bakari Sangare i ka diinɛ baro. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Zikiri da jɔlen ni tɔgɔ la kile la. Bakari Sangare ka foli bɛ n bolo la. Corona ne foli bɛ la. Bakari Sangare ka foli bɛ an bolo. Alakira Mo kuni al-Islam folikan ye n'o y'a salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu an b'a yira la k'a fɔ bi bɛnna le 6 troisième mois l'année 2019 ma an n'an ka karamɔgɔba n'o ye Ali Badara Sangare an bɛ Sikaso marabolo kɔnɔ nin waati in na
a dugula min ye Jarala ye an ye wajulu belebele kɛ sɔrɔ dugu jɛra karamɔgɔ Ali Sangare a n'a jɛɲɔgɔnw n'a taamaɲɔgɔnw a n'a balimaw ani amusal min bɛ nin dugu in na amusal président ka fara ka tɔndenw kan ani diinɛ disibaw u farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka u ka dugu kaburudon magɛn ani diinɛ musobaw o sababu kɛ diinɛ belebele dɔ n'o ye karamɔgɔ yɛrɛ balimakɛ ye Lamini Sangare ni ale min y'an gɔn Ala ka hinɛ na ka se ka na taama ka n'u sen jɔ Lamini Sangare kaburu la ka dugawudon kɛ Lamini Sangare ye karamɔgɔ n'a ka mɔgɔw mana se kaburudon la min mana b'o la karamɔgɔ ka dantigɛliw la a bɛ n'olu mɛn ani dugawudon la a ye to lamɛnni la Ala ka ni sababu kɛ Ala ka hinɛ taama silamɛsiw la Ala ka yafa k'u ma Ala k'u kaburu nɔgɔya. السميع من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كل نفس ذائقة الموت وكل من عليها فان فعلوا لما يريد إن لله وإنا إليه راجعون صدق الله أسلموا أن بفلو فلو كالاتن كالا بركة كالا ولي مندو أنزق لما كان من عني ميري كني ني تاشي كني ني حمي كني ni hakili tigiw ka kɛnɛ n'o de ye an bɛ yiridugu komini na Sikaso marabolo fɛ dugula min ye Jarala ye an bi a kaburudo la dugu so kɔfɛ so laba furu mana ban an bɛ taa bila yɔrɔ min na an bɛ yen kamaliyaw mana ban an bɛ laban yɔrɔ min na an bɛ yan sunguriyaw mana ban an bɛ laban yɔrɔ min an bɛ yen diɲɛ giri ni diɲɛ diya mana ban an bɛ laban yɔrɔ min an bɛ yen ala ko mana ban an bɛ laban kɛnɛ min kan an bɛ an balimakɛ kɛrɛfɛ yan o kɛnɛ kan an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ a n'an kɔrɔkɛ ala ka diinɛ sira kan n'o ye Lamini Sangare ka bɔ Bayana Budala Baningo kana sigi Jarala ya garsɛgɛ ɲini kama Ansaru Disiba o dalen bɛ dayɔrɔ laban la dugu so kɔfɛ a musonta a dinta a jɛɲɔgɔnta a n'a terinta
ay minge alay anu be nyona dingen ngono ya ay minge mogola anu be nyona dugen ngono ya lamini dugu bebe ga klubo ke kan jew ku kan muso ku kan kafir ku kan islamu ku kan mumni zati ku kan nga ikan nyama se ga sahabali dalemiya lamini dien fe be banven ala koti nyeta bane yala se foi tanye fanga foi tamulo dabali foi tanye ka ewuli ka boya ni moria kumese eti daare wandi kodula nga moria tisi foi tese ni alate wala di ake anga dala ka fo dodola amme bina da nin dige yana kon amusonta denda an centa an warinta ko ga jetti ke yoro mina kaburu dige dibila wallahi ka brigi du kokoro ka boji giga obuna ke dodo ambela bulti dange ibise ka boji rala ya sayanyi ataba mo ko sa klimbe boli bi mina kaburu nyani tiban boli boda kaburu fese boli boda lahara do geleya boli boda lamini mbulla odenye wa ala sona fana boli nyana lamini mbulu aw minu me jena ya aw ne kanga joro an laban jugula anya kanu ananga president nu ansaru disibay anaka jama ka farambala kauka kana anya da lamini nga kanjara dinela anjara balmayala anjara sinjiyala anjara sigila inna na wele jabi aw na manya da ka sabu anga dine te fitri wala dine mi mana buala kamin yana ko dine te lamini mbora la bi mogo mi mina buala ka tu lamini na ala de bodo mogo min kaburu kurani bina kaburu do na ya ka ko ambenye mi ala te ma to do o kuma min tara na e dugo ko nye kan hakli to la aka chala fe ala bina boda di anyere ma duna tola anga president ko lamini ko kifu ko de kara sababu nyumonye dine chenstra ka bama jaralaya de kara sababu nyumonye kara mo idra valer sere ka do jaralaya nga amika nga toke koya bara de bo muluya anna mala delinye kagla ga ala wele iyere ka nyumaya ika ladriya ika mademe ika jigitugu koson ala ka an yero mogonya ni ka nyumaya yi lamini ibarmo biya isomogo biya imuso biya idenw biya isigiɲɔgɔn biya ibuguda sigiɲɔgɔn biya ayiwa i balima diinɛtigiw biya se foyi t'an ye an n'a m'an sonsoro ka daba masaw wele i ye an jigi tigɛlen kɔ an yɛrɛw ka se la fangaw bannen kɔ k'a to e bolo an n'a mɛn masaw wele i ye o kuma jamakulu min biya an baden minnu tulo b'an kana arajo la ni yɔrɔ wɛrɛw la an b'a ɲini bɛɛ fɛ silamɛ ɲuman bɛɛ an ka kuluwalaw siyɛn saba kala an balimakɛ ye n'o ye lamini ye o ka kɛ nɛɛma ye a ye ka tila k'a ɲini ala fɛ o dugawu kɔnɔna na an yɛrɛ ka ɲɛnamaya ka dilan an ye hɛrɛ la an nana ala kosuma min na nin dugu in kɔnɔ yan ala k'an nɛ foni tiɲɛ kan a faamu ala k'o nɔgɔya dugudenw bolo kira na zuriyaw kama maa ɲuman bɛɛ kama sɔli ala rasuli an bɛ ikilasi kala siyɛn saba ka bisimilahi rahmani rahim bila bɛɛ ɲɛfɛ bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad amba ni islam be fe be ka dugo ke ko la ka hinala ala ka hinala ala ka jigoro ala ka yafamu ayo ke lo ko no ka mta jimala ko no ka kana dugo ka sallallahu alaihi wasallam lamina ka iblo ko ala ka ona oto kanona ala kira muhammadu kanona
ala donge makoto lamine sangare makoto Allah ye yangongo hinena dali maza kwani nga hinena Allah sete aunye sete fama ala kelenye Allah go kaburu ye dibi ala ko ki fana ye yelenye Allah ngidonye nyuma jamange ala kira kano bawo ye jiyena Allah o makene nyana ngu kone fane majarala Allah kidonye jigi fa jarala chogoro bawo ye Allah o jarala ngo muso koroba kone kai mangoto jiyena Allah kaburu feze feze ala kono goya imakiyama Allah ngo melenga ga nyinengale ala kono goya imakiyama Allah iye jigin daunde me ala ko ki bodaye Amin bola min ye jigi fango ala ko ki bodaye Allah iye ala ka dine deme ala ko ki bodaye Amin go anusaro jama kolo nana kolo bi tase bela chamange Allah ningo la se lamine sangare makiyama Allah go badara kanu kama alaki kuna de ya kiyama Amin usumani kanu kama alaki kuna de ya kiyama Allah umaru kanu kama alaki kuna de ya kiyama Amin usumana buna fana kama alaki kuna de ya kiyama Amin walide ngobono walide alaki kuna de ya kiyama Amin ila ina la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu ya rasulullah Ani